Ameriki jamanaden mun sigilen bɛ Nairobi, Robin Emerson, ni ale bɛ Kilimani ani dugukɔnɔna ye kilomɛtiri 5 ɲɔgɔnna ye, ani a y'a sɔrɔ a yɔrɔ ka jan a bɔdugu la, Robin Emerson a kɔni wulilen don k'i jɔ kosɛbɛ kalatako kumaw la. Ale de bɛ Demokaratiw olu ka kulu min bɛ Kenya, ale de ye o ɲɛmɔgɔ ye. Ale ye Demokaratiw ka tɔn kanubagaw ye minnu bɛ Ameriki jamana kɔkanna la. Ale ko i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la ko Ameriki jamanaden, i kan k'i da don jamana ka kalatako kumaw la, i bɔyɔrɔ dugu. Nafaba de b'a la an ka bɛɛjɛfanga jɔsenw sigisenw k'olu labonya yaasa mɔgɔ bɛɛ ka se ka o ka hakɛ in k'a lawaleya. Hali n'i y'a sɔrɔ Ameriki jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan duniya fanfɛla la, fɛɛrɛ kan ka d'u ma u bɛ fɛ jamana ka taa cogoya min na k'o da yira. Ameriki jamana, ale ye jamana fila dɔrɔn de ye duniya kɔnɔna la minnu bɛ se ka salen politiki k'o bila a ka kɛnɛma jamanadenw kan. Tɔ kelen, o ye Eritere ye, ni ale ye farafinna kɔrɔyanfan jamana dɔ ye. Emerson ale y'a ɲɛfɔ ko hali ni ale ye Ameriki jamanaden ye mun bɛ kɔ kan, ko mun ye jamana ka salenko ye, ko o nafa ka bon kosɛbɛ nin ɲinan kalata ninnu na. Ɲininkali camanba de bɛ yen salenkoya ninnu na, ni a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase anw jamanadenw ma. I ka kalata, o y'i kumakan ye. An bɛ weleweleda kɛ bɛɛ ye i k'a lawaleya cogo dɔ la, ka da kan an kunkanko don wa. An ka kalata, ale bɛ se ka danfara kɛ Ameriki kɔnɔna la, nka duniya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la. Joan Okorodudu, ale fɛnɛ ye Ameriki jamanaden mun sigilen bɛ Nairobi. Ale ko ale votela jamana kɔ kan kalata 2020 waati la, wa ko a bɛna a kɛ ɲinan fɛnɛ. Ni muso in, n'ale ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye mun si ye san 66 ye, ko nafa min bɛ tungarankew ka kalata la, ko a tɛ se ka fɔ ka ban, ko kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲinan kalata in mun ni a jalen don kosɛbɛ. We must not be complacent. We must An man k'an sigi an yɛrɛ ma ten, an kan ka wuli ka taa kala ta. Ne tɛna saliya kalata koɲa la. Ne ye Ameriki jamana den ye, wa ne ye kala ta kuma bɛɛ, wa n bɛna to kalata la hali ni n kan ka munuma ka taa. Nafaba de bɛ kala tali la, kɛrɛnkɛrɛnla ɲinan. And especially for this year. Emerson a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ale ye fanga ɲini kunnafonidiw kɛ ani kalatalaw ka tɔgɔ sɛbɛnni yaasa ka se ka u dusu lamin Amerikɛn minnu bɛ Kenya, u ka t'u tɔgɔ sɛbɛ ka kala ta ani k'u da don ɲinan kalata koɲa la. Fɛn minnu bɛ yen ni Ameriki jamanaden caman duniya kɔnɔna la, u mago b'a la k'o dɔn, o de ye k'a fɔ ko kalata y'u ka hakɛ ye. A jagoyalen don an kan an k'an bolo labɔ, wa an k'an ka an yɛrɛ bɛn an ma. Ameriki jamanaden bɛ fan o fan, u ka kɛ yan ani u ka jaabili kɛ nin waleya in na. A bɛ kɛ cogo di? Munna a kan ka kɛ? Mun de ɲininen don a la? An bɛɛ kan ka kɛ Kenya yɔrɔ bɛɛ la. Nin Ameriki jamanaden fila minnu bɛ Kenya, ko olu tɛna to kɛrɛfɛla la ni kalata in koɲa na, ko wa u bɛn'u da don a la, ko hali n'a kɛra a bɛ kɛ yɔrɔ jan fɛ. I voted in Arlington too. You have a great day. Okay. You're all set? All set? I'll take that.